An balimakɛ ko kala y'ale garijigɛ cɛkɔrɔba dɔ la n'o y'a fa ye a yɛrɛ wolofa don koyi wolofa nin mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ ale tɔgɔ jugu de b'a da a yɛrɛ fa n'a sigira barokɛyɔrɔ la tɔgɔ jugu don ale teriw mana na tɔgɔ jugu don a mana sigi ma o ma cɛ la hali folikɛla dama n'o nana fa ka baro yɛlɛma cogo dɔ la k'i profite la gosi b'ale sɔrɔ cogo min na donc a k'o de kɛ k'ale fa yɛrɛ de bɛ ka nin k'a la ayiwa o t'i fana garijigɛ ye sa o ye fa ye garijigɛ de ni fa ko ko den bɛ ka nin kɛ na o dilan cogo ani ni den ko ko fa bɛ ka nin kɛ na o dilan cogo tɛ kelen ye dɛ wallahi o dilan cogo tɛ kelen ye ni e fa de bɛ ka nin k'i la duwawu k'i fa ye duwawu k'i fa ye a tɛ sira ɲuman kan dɛ a b'a ka mun fɔ i ma tiɲɛ don tiɲɛ tɛ o ne kan t'o ma maa tɛ bɔ n'i den ye nin cogo la tan maa tɛ bɔ n'i den ye tan lahi maa kan ka kuma de fɔ i den ka sutura n'a ka nisɔndiya bɛ mun na i kan k'o de fɔ mɛ den teriw na o na fo den yɛrɛ bɛ siran ale jiɲɔgɔn kana na bɔ a ye a teriw na o na e de bɛ k'a lagosi dɔrɔn sigiɲɔgɔnw e de bɛ k'a lagosi dɔrɔn bon nin fana tɛ hakilimaya ye dɛ bamananw ko fini nɔgɔlen bɛ ko so kɔnɔ de nin tɛ hakilimaya ye dɛ maa yɛrɛ bɛ se ka i den kɔrɔfɔ i kelen n'a kelen mɛ i jiɲɔgɔnw mana i ɲininka i den ka lahala la i bɛ mankutu ɲuman dɔrɔn pe de fɔ mankutu ɲuman dɔrɔn i b'o de fɔ n'o kɛra alhamdulillah i den yɛrɛ ma n'o mɛn ni hakili ɲuman don a bɛ dusu ta quoi ne hakili la an ka ayiwa kilasi dɔ kɔnɔ ni setemani tɛ witemani don a waati janyana kosɛbɛ kamalen dɔ kun b'a kɔnɔ a kun cɛsirilenba tɛ ala cɛsirilenba kun tɛ a bɛ gagné sa mɛ ka gagné bɛ peut-être la o dɔ kun don don dɔ kamalen ni fa nana kalanyɔrɔ la ka nana den ka lahala lajɛ a nani jɔ kilasi dayɛrɛ la ka foli kɛ maître min yɛrɛ b'an kunna a kun bɛ darisu de la a bɛ ka leçon di quoi a ye cɛkɔrɔba laminɛ cɛkɔrɔba y'i présenté ko ne ye karisa de ko denmisɛn dɔ b'i ka kilasi kɔnɔ fa de ye ne ye a y'a tɔgɔ fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn an bɛɛ sina k'a dɔn ten bon an bɛɛ bolo k'a fɔ ko maître kamalen yɛrɛ bɛ cogo min maître bɛ n'o yɛrɛ de fɔ fa ye maître ye hakilima ye a ye hakilimaya baara kɛ a ko cɛkɔrɔba ma alhamdulillah i den cɛsirilen don wallahi a cɛsirilen don a jijalen don mɔgɔ mafalen don i bɛ duwawu k'i den de ye ala i bɛ duwawu k'a ye n'o tɛ cɛsiri b'a la dɛ jija b'a la a bɛ kalan kɛ ko fɔ an bɛɛ sigilen don parce que a wagati ni bi tɛ kelen quoi bɛɛ bɛ ka maître lamɛn mɔgɔ ma yɛlɛ mɔgɔ ma fosi kɛ bɛɛ sigilen tora mais réalité ye mun ye kamalen ni tɛ mɔgɔ cɛsirilenba ye kalan na mais maître ko fa ma ko tiɲɛ na i denkɛ n'an y'an cɛsiri a ka ko la sini a bɛ n'an nafa a b'aw jija du kɔnɔ an kɔni fana kalanyɔrɔ la yan an b'an ka cɛsiri kɛ a sina ka nin fɔ cɛkɔrɔba nisɔndiyara a ye tigɛ don maître tigɛ ka tila ka taga ten n'a ye tigɛ don a tigɛ o kɔrɔ tɛ k'a ye wari d'a ma dɛ nka a bɛ ɲɛfɔ sisan kuma ma nɔgɔ a y'a fo de o kɔfɛ ka taga a taara yɔrɔ min maître ye ɲɛsin kamalen ma a ko i ma ko ye an bɛ to k'a f'i ye ka kalan kɛ i fa nalen filɛ nin ne ye mun fɔ i bɛ ten wa i jija sa dɛ i kana na maloya dɛ wallahi nin kɔfɛ kamalenni ye cɛsiri min ni jija min kɛ an minnu n'a bɛ kilasi kɔnɔ an yɛrɛ de y'a dɔn parce que a ye kamalenni tɔgɔ fɔ cogo dɔ la kamalenni sigilen nana nisɔndiya misi yɛrɛ kɔrɔ misi ma ladilikan si d'a ma tuguni o kɔfɛ k'a y'i ban a ma a y'i jija a kɛra kalankɛlaba ye tuguni kilasi kɔnɔ furucɛ caman dɛsɛra nin de la a n'a muso cɛ k'a muso tanu e yɛrɛ b'a dɔn i muso tɛ kɔlɔkɔlɔ da i kan a ka na man di a sanu a man sanu a bɛ ta o kɔrɔmuso nana fɛ yen e yɛrɛ sina ka i muso tɔgɔ duman fɔ an kɔni an bɛ arijinɛ de kɔnɔ dɛ vraiment an ka sokɔnɔnaw ka ɲi an bɛ dumuni dumanw dun vraiment ni ne tun ma i dɔgɔmuso sɔrɔ ne yɛrɛ tun t'a dɔn n bɛ kɛ cogo min o n tun bɛ sɔn ka taa n kun fɛ ko fɔ k'a sɔrɔ i muso tɛ ten wallahi kɔrɔmuso taalen kɔfɛ muso jogo bɛ yɛlɛma ni hakilima don dɛ yɔrɔ dɔw fana nalonnen don n kan t'olu ma dɛ ni hakilima don wallahi a bɛ yɛlɛma bon fa kan ka nin de k'a den na quoi parce que question réponse daminɛ ni sisan cɛ ni question ɲɔgɔnna caman nana fa min b'a den na gosi ba min b'a den na gosi ba min bɛ ba den na bon an ye nin caman jaabi o parce que waati bɛɛ an de b'a fɔ denw ye a ye hinɛ faw la a ye hinɛ baw la walasa aw ka kɛ duwawu de ye o waati fa ni baw fana k'a dɔn ko denw ka hakɛ bɛ o kan quoi
nin bɛ kɛ den sugu min yɛrɛ la ka caya dɛ, den min cɛsirilen don, a jijalen don, a fari funnen don, a b'a fa la don, a b'a ba la don, mɛ i bɛ t'o de tɔgɔ jugu sɔrɔ fa da, walima i b'o de tɔgɔ jugu sɔrɔ ba da. Den lankolon de ka di masaw ye, mɛ den sɛbɛlama masa min b'o fɛ a man ca dɛ. O ye lajarabilen ye den sɛbɛlamaw fana na dɛ. n'o tɛ e yɛrɛ b'i sigiyɔrɔ cogo di baroda la, e den ɲɔgɔnna bɛ bɛɛ fɛ yen, i filanw yɛrɛ cɛ la. cɛkɔrɔbaw de bɛ baroda la, a bɛɛ n'a den don, baro kɔnɔ a si tɛ kuma den kan. e kelen pe de b'i den kan k'i den tɔgɔ tiɲɛ, k'i den lagosi. e kelen pe, bɛɛ kelen don k'a denw jogojugu dogo. hali ni ye dɔ ɲininka t'a la, a bɛ sin ka kuma teliya dɔrɔn ka tɛmɛ, a tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ a ka du kɔnɔ ko kalama. teri dɔw bɛ yen o ka teriya dan ye kɛnɛma teriya ye, mɛ a ka so kɔnɔna kibaruya a tɛ fɛ k'o fɔ maa si ye. o dutigiw bɛ yen, mɛ de bɛ yala yala dɔrɔn. i denw filan i bɛ ka den tɔgɔ tiɲɛ o ye, baroda la i bɛ ka tiɲɛ, alors que i bɛ ka mun fɔ i b'a dɔn ni ala cɛ i den tɛ ten. i den tɛ ten. cɛkɔrɔba caman bɛ jama yɛrɛ la o bɛ den dɔn, mɔgɔ sɛbɛya la o b'a dɔn silamɛya la, mɛ i b'o k'o de tɔgɔ tiɲɛ, parce que fa dɔ yɛrɛ bɛ keleya woloden na quoi. parce que den bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ bɛ ka fɔ i den ka ɲi, i den ka ɲi, yan'ale ka nisɔndiya o la dɛ, ale yɛrɛ bolo, ayiwa tɔgɔ duman min b'ale la, ale den bɛ fɛ k'o tunu de, a den bɛ fɛ k'o tunu. dɔw yɛrɛ ka dimi dan ye nin de ye, n'o tɛ k'a fɔ ko den bɛ ka juguya dɔ k'a la, den ta ka juguya k'a la dɛ, mɛ mɔgɔw bɛ ka den fɔfɔli min kɛ dɛ, o de man d'ale ye. ayiwa an faw y'aw ye, an ba y'aw ye, a fana ka sabali dɛ. a ye sabali tiɲɛ na, parce que denmisɛnnin caman ye duwawu de ye, ma fɔ a bɛɛ dɛ, caman ye duwawu de ye. i den min fana sɔnna k'i bonya, k'i gasi sigi, a bɛ hinɛ la, a seko damayira la, k'a ye dɔrɔn e bɛ ka wari min ɲini o fɛ o ma sɔrɔ, e k'o tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɛɛ ye, k'o lagosi diɲɛ bɛɛ ye, hakɛ bɛ fɛnw na dɛ. n balimakɛ ko k'ale hijira san min, arafa ale ye dɔ ye a kun bɛ kuranɛ kalan na, ale ye sigi a kɛrɛfɛ, o tigi tilalen ye kuranɛ kalan na, ale y'o ka kuranɛ minɛ k'a bɛ dɔ kalan. ale y'o minɛli min kɛ, ma dɔn ale de wulila walima kuranɛtigi de wulila k'u ma ɲɔgɔn ye tuguni. ale kɔni ye kuranɛtigi ɲini arafa kɔnɔ in, ale m'a ye. u seginnen ka na maka, ale y'a ɲini, ale m'a ye. bon ale seginna ka na ni kuranɛ ne ye mali la, o bɛɛ la k'ale ye kuranɛ minɛ mun na, ale m'a tigi ye tuguni. bon komi kuranɛ wɛrɛ b'ale bolo, ale b'o kalan. yala ale nalen filɛ ni mun ta ye nin, a bɛ se ka o bila misiri kɔnɔ ni mɔgɔw y'a kala baraji ka s'a ma wa? a bɛ se ka kɛ, mɛ ni sabalila dɔɔni halisa k'a tigi ɲini, wala ni sabalila dɔɔni, a tigi taara ajansi min na, komi i da ma s'o ma, a taara ajansi min na n'o sɔrɔ i b'o dɔn, walima n'a taara gouvernement ka jama de fɛ n'i b'o dɔn, i bɛ dɔ de fara i ka ɲiningali kan ani i ka sɛgɛsɛgɛli kan f'i ka taa bɔ a tigi kan. ni bɔra a tigi kan i k'a d'a ma, o de ka fisa ka tɛmɛ k'i bɛ taa bila yɔrɔ wɛrɛ. mɛ n'i yɛrɛ nana jigilatigɛ sɔrɔ sa ko nin tigi tɛna ye tuguni, o tuma na basi t'a la, i ye mun fɔ i bɛ se k'a ko ye. ne taara bila misiri la, a bɛ kɛ wakifu ye a tigilamɔgɔ ye, ni maa o maa y'a kala baraji ka d'a ma, o fana bɛ se ka kɛ kuwa. o bɛ se ka kɛ, ni maa o maa y'a kalan, ala ka baraji d'a ma, basi t'a la, o bɛ se ka kɛ. an bɛ dugawu k'i yɛrɛ fana, aw ye hiji minnu kɛ, ala k'a kɛ hiji minɛlen, ala ɲɛsiranya min bila ni ɲiningali la, n b'a ɲini masaba ala fɛ, ala ka i ɲɔgɔnnaw caya. parce que dɔw bɛ yen olu bɛ siran walifɛn ɲɛ dɛ, mɛ dɔw bɛ yen o b'a ɲini yɛrɛ de, walifɛn bɛ se ka k'ale yɛrɛ ta ye cogo min. bon kuma tɛ ka ɲiningali yɛrɛ kɛ an bɛ nin kɛ cogo di, o ye dɔw yɛrɛ ta ye. mɛ an bɛ dugawu kɛ inshallah, ala ɲɛsiranya halisa ala k'a bonya, ala k'a kɛ fɛn kɔrɔtalen yɔrɔ, an b'o ɲini masaba ala fɛ. bon